An balimaw aw ni ɲantuma bi kibaruya b'an bolo ka lase aw tulo ma o de ye an ka ministre de la communication ministre min n'ale sigilen don kuma ni kuma ko lasabatili kan ale sigi nin bi cɛ ale ye taamaw boloda ka t'i ɲɛda baarayɔrɔw kan baarayɔrɔ minnu n'olu bɛ don a ka baara hukumu kɔnɔ o sen fɛ jumadon a taara Sotelma Malitel la a taara i ɲɛda olu ka baarayɔrɔ kow kan a selen yen nɔ ani Malitel directeur ye ɲɔgɔn ye Malitel bɛ ko minnu kɛ an ka jamana kɔnɔ olu y'o ɲɛfɔ a ye Malitel bɛ ko caman caman kɛ ka taa culture sira fɛ ka taga fasoden ɲumanya sira fɛ ka taga dɛmɛw sira fɛ ka ɲɛsin événement ni fɛn caman caman ba ma ani Malitel a y'a fɔ ko olu bɛ yɔrɔ caman na pratiquement n'i ye Mali sigi kɛmɛ jate olu bɛ yɔrɔ 80 ɲɔgɔnna la wa k'u tɛ yɔrɔ minnu na ko baaraw bolodalen don ka ɲɛsin pour que u bɛ se ka so yɔrɔw ma cogo min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Malitel directeur y'a da tulo kan k'u bɛ ka 3G fana n'o ye internet ye ko ɲɛsin ka taga yɔrɔ caman ma ko sɔɔni sisan Sikaso ni Segu ni Kita ani Kucalaw k'olu bɛɛ bɛ 3G sɔrɔ o hukumu kɔni kɔnɔ ministre y'a jira k'ale ye Malitel lakodɔn ni nimisi wasaba ye a nana a ye ko caman faamuya wa a nimisi wasara kosɛbɛ min fɔra a ye ka d'a kan Malitel ye entreprise ye baarakɛjɛkulu ye jɛkulu min n'a mago bɛ faso la ni fasoden ɲuman jɛkulu don o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ kibaruya wɛrɛ min b'an bolo o de ye o don jeudi don mɔgɔ 6 olu bɔra Kayi yan fan fɛ k'u ɲɛsin Sajola ma u tun bɛ moto la olu nana u sera Sajola sugu la u ye marifa ci mɔgɔw siranna mɔgɔw bolila commerçant minnu n'olu bɛ wari ci kɛ ka bɔ Bamako ka taa Sajola u y'olu mɔgɔ 10 ani dɔɔni ɲɔgɔn na u y'olu bɛɛ ka wariw fara ɲɔgɔn kan k'o min'u la ka boli n'o wariw ye u bolila k'u ɲɛsin k'u kunda Kɛɲɛba kan wa gendarmew kɔni wulila olu bɛ k'u ɲini mais olu ma se k'u ye halisa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ tugun kibaruya wɛrɛ min b'an bolo o de y'an ka ministre de la justice ye ale ye journaliste wele ka kuma ɲɛf'u ɲɛna min ye magistraw ka ko ye o kuma tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ministre de la justice ko ale tɛ se k'a ka baara kɛ a ka d'ale ye cogo min na ko k'a d'a kan ko caman bɛ yen nɔ minnu bɛ o kow bali ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ko ale bɛna le 10 kalo tile 10 k'a bɛna lajɛrɛ boloda lajɛrɛ min na ni mɔgɔ bɛ kiiriko kuma fɔ mɔgɔ concerné don kiiriko la k'olu bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan olu bɛ kuma o lajɛrɛ k'o bɛ kɛ kalo 2 lajɛrɛ ye donc o lajɛrɛ kɔnɔna la ale bɛ solution proposer bɛɛ b'i ka problème fɔ u bɛ solution proposer a ko ale kɔni y'a ye lakɔlɔsi ni nisɔngoya ye ko dossier 200 ani dossier 8 ko o de bɛ yen min ɲɛsinnen don yuruguyurugu kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔ k'a daminɛ 2007 la ka na bi la ko mais ko ale dusuma kasilen y'a ye k'a fɔ ko dossier 100 ani kɔ bɛ yen nɔ ko olu dossierw bɛɛ classera ka sɔrɔ ɲɛma dɔn u la ko ale bolo an tɛ se ka bɔ nɔgɔ la u kan ko donc ko o dossier ninnu ko il faut que olu bɛɛ de ka fɛsɛfɛsɛ k'o ko ɲɛdɔn pour que an ka jamana justice a bɛ se ka kɛ fɛn min bɛ kɛ fɛn sabatilen bi kibaruya min b'an bolo ka da o tulo kan o de ye nin ye